Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi zega tiemi. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la namara shikolomba uyo. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la saraka jugu bomuri. Tinya wili la fala kachideme. Nego tinya wili la dabali jugu kemuri. Tinya wili la fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله إلها آخر. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. an balima Shirifula TV lagebagaw ni ya anw ye wajulu kɛnɛ kan. Bamako Mali faba sigida min n'ale bɛ wele Dawudabugu Donsobugu. Ala ye Dawudabugu Donsobugu kaw garizɛgɛ don misiri kurala Juma misiri. O hokumu kɔnɔna na u ye wele bila silamɛw bɛɛ lajɛlen ma, wa silamɛw y'u ka wele jaabi fɛnɛ, wa maa caman de y'u ka wele jaabi k'a daminɛ Donsobugukaw yɛrɛ yen sigida mɔgɔw la ani an ka alimamibaw an'an ka dɔnnibagaw. Kutuba kalalen kɔfɛ ani juma selenw balen kɔfɛ, an karamɔgɔbaw an'an ka alimamibaw u bɔra k'u ka duwawu don an'u ka nisɔndiyalikanw k'o lase jama ma. Shirifula TV tɔgɔ la, an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. أنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. أشرف المرسلين عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور، وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات وما إن الله خير وأبقى، لهو الدنيا أشر وأشقى. طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا وسائر بلاد المسلمين من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المؤمنين، وأهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين. آمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك خير الخير رضوانك وجنة الفردوس والنذر إلى وجهك الكريم وبمرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر الشر سخطك والنار برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والرزق والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والضيق والتعسير وتكوننا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لنا ولكم kaga foli lase anga almam tombama no ye limama commune 5 ye ani limama Dauda Bugu misiri ni yanyi ni kene kayambi olu ka cesiri do olu de ya to na kerata ambufu uka cide munu nolu bara on feya basumbu nyamoya la anti na abada ku fo ni kene inkaya kanga foli kerengere ma nanga duawu alaka ina anga chokoroba la Habibu Jara ale ya fo ere ndo semfe ko dumia aita kata siga ka misiri la ni ala sona ma misiri ni na jora ne era kadi nyinga ya dale yorola Allah taala ya min ji doya ambe anga foli la se ale makanga do kerengere ne ka Habibu Jara yi ala ka hinala ana barake nyombe o almamba be misiri kuna na nona bla mo min ba nona no ye anga Jara yi ni ale sabalu bugo almamba fanayi a farmandala ni watina ambe ala de la ka noya ke ani ai o kofe amanga foli la se anga dugutiku ma komini dugutiku anyu weli amufu ambe anga Dauda Bugu dugutiki na ka conseil ubefu amanga choroba ubefu misiri munumba laminina ambe laminina misiri nunumbe la jalenfu kasiki ngonfu ni misiri ni ame au bela jelenga shiri mo munu yi andeme abara la chedo de misri ndugulo ka bara damne kabiri abe ube karata bugula fogana se bima ka bola ka yoro lotse fogana se ambala bidomina ambe otigla mo fu do fatura nga do be nina nga do be ambolu tofo ambe folo ka nga almami fu drame ka fu ka ala de la ka hina la ka darosma ka ka demba ya fu ni joro ina ala yusu du ambi fu aye dana ya min daneka ka fonga na ya yanga ufana ine kumbe asanta yinyinai yanga ufana ine kumbe ochokelena mbo foli la sige au kilingili mbela jelema ala yusu du ya yin kalfa mo mununa mo bawde do otmanya sige ke bonya konnana otma islamé munumbia islamé sabawdo dana mo do okuma mbufu modo ufana yuka na mvolo do misiri nina kanto akono mayimakula sanji kumba ngoshi misiri ngona misiri kono mo ya siri minu yuka na mvolo do la uya nyina tanga no tofo ola anti no tofo ngala bu donde otmo ye na mvolo mindo ala mo be na mvolo do ko chama nabi ibita soro na mvolo kadi mo ye nga uya bo ola ka na mvolo kungo chama batula ka do ala ko dafe ambu fana fola kwa awali nyuma ndonke uye minu ba bara maba mo minu yu fari foni ka do ala wari tukunga ka barake ambe abela jelinfo ninkena inga yano amanga foli la se karamo ma ayi minu wele nuna na ndebe karamo minu binda misiri ni nyina maya wati bela jelena nyera to nyoko mbala ankala ndi nyoko mbala ndemse yake nyoko mbala ambu befu ku be wali nyuma ndo kuma ni nine kombe kuma bi kombe chama mfo kuma nyebala ala dada jogo nyoko nga umai okbaira ka foko anni sojalindu olambe sigida befu ka musofu ka demso mfo ambe sigida la mfo kerengere yana misiri njolila anga uyuka so bela jelimbla anga blala nyegenti misiri ko na dolu de ka nyeka kono na mo foli ke bi ambalmo ni mo mi ma adama deun ku wala nyimando ko tikiti seka ala wala nyimando ka ala barkada o la sarangan laba mi mbamfe o de kaira commune 5 limamala kaira alaji yusuf na qawla kaira muhammad basumna aw ka misiri biya aw denge anaw dogoke anaka kalande mbia aw de ka blala
o tuma me o sarangana kaula misiri ba aw bolo ka baara minnu kɛ mbo kɛ ni ala sɔnna ma ni aw ka yamariya ye o la n tɛɲɔgɔn minnu bɛ yen diinɛ baara la association islamique kɔnɔ kana se haut conseil islamique ma an b'aw fo an y'aw wele aw nana wele jaabi o diyara an ye anw de bɛ nin silamɛ jama ninnu tɔgɔ la baara la commune kɔnɔ san 5 bi an b'o baara la o la n'aw nana ka n'o wele jaabi o diyara an ye o bɛnna an ma o la an dakuruɲa kelen min foli b'an bolo o de ye k'a seere aw ye ko misiri nin wajulikɛlaw y'a fɔ kira ye misiri kɛ kalanso ye n'ala sɔnna a bɛna kɛ kalanso ye an ka sigidalamɔgɔ bɛɛ musow bɛn'u ta sɔrɔ a kɔnɔna na fɛn min ye furu minɛ ko ɲuman ye an b'o fɔ a kɔnɔ fɛn min ye kɛnɛya sabati ko ɲuman ye an b'o fɔ a kɔnɔ fɛn min ye denw ladon ko ɲuman ye an b'o fɔ a kɔnɔ ka nin bɛɛ lajɛlen fara ala bato ko ɲuman ka misiri kɔnɔ imam sɔngɛ ye min fɔ ko k'o fɔ kuma laban na a ko n k'a fɔ musow ni denmisɛnw ye k'u k'u hakili to misiri la k'olu cɛkɔrɔbaw bɛ taga ko ni misiri in kalifalen don aw de la o tuma ne b'o ci lase tuguni ko aw bɛ misiri in kalifa aw la olu cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw b'a kɔnɔ k'olu bɛ taalen ko nka ko misiri bɛ to aw de bolo o tuma k'aw ka hakili to a la mɔgɔ minnu ye nafolo don a la an ka misiri in ladon ka yɔrɔw saniya ala bɛ o baraji d'a ma imam sɔnkɛ ka kumakan don o tuma an bɛ nin ciw lase k'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo an y'a fɔ ko nin jamadalajɛ nin diyagoya tɛ nka musaka an ma taa ɲini mɔgɔ si fɛ an ko misirilamɔgɔ aw de k'a bɔ u ye 400 ci u ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔba u y'a bɔ fo ka se 1,1 kɔ ma wallahi an b'u fo ni m'o foli fana k'u la yan nɔ o bɛ fitiriwaleya dɔ ye o tuma mɔgɔ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ donna la an b'a bɛɛ fo min ta cayara n'o 400 ye min ta dɔgɔyara ni o ye min ma fɛn sɔrɔ n'a ye duwawu kɛ ala k'a bila u bɛɛ lajɛlen ka mijaani na kuma min tun bɛ ne da nisɔndiyalen o de ye nin ye komi an bɛ yan nɔ kuma bɛɛ ayiwa an na kuma tɔw fɔ kɔntɛ kuma kɔni a fɔcogo yɛrɛ hali o dadani tɛ ɲɔgɔn kan nka min bɛ ŋaniya la ala ta'ala b'o dɔn ala k'a ɲɛ ka di an ma imam Dunbiya imam Sɔngɛ Basum aw ka kɛnɛ de don kuma min bɛ n da k'a fɔ o de ye nin ye k'an ka karamɔgɔba fo an b'a fo an tɛ ɲinɛ ka Dugure fo imam Dugure n'aw ma Dugure fo Alhaji Yakubu Dugure n'an m'a fo an b'a fɔ a mana kɛ kɛnɛ kɛnɛ kan Yakubu Dugure b'a fɛ k'i dogo a b'a fɛ k'i dogo nka o ye diinɛ yɛrɛ tamaseere ye anw fana kan k'ale de ladege n'an y'a yɛrɛ kɛnɛ min kan an bɛ nisɔndiya an bɛ Alahu Taala deli ala k'an bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ala ka tile hɛrɛw d'an ma ala k'an jurumu yafa haza wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mɔgɔw la k'a fɔ ala tiɲɛ a tiɲɛ nɔgɔ tɛ min na fewu a tɔgɔ ye Alahu a ka bon sankolo ye a ka bon dugukolo ye ni ɲɔgɔn misi ba joli bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi bi in na a bɛɛ bɛ ala kelen de bato bon n'i ye dunan filɛ misiri n'i y'a jate fɛn fɛn ye miliyɔn wala miliyɔn kɔ ye o bɛɛ bɛ ala kelen pe min bato o de ye ala tiɲɛ ye e min bɔ o to ye k'i bɛ t'i ka ɲɛnamaya bɛɛ passe jɔlen do ka i ka so nin kɔnɔ ye ka sagaw sɛw kan tigɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye i yɛrɛ fa dunan kɔnɔ i yɛrɛ faga lahara ala tiɲɛ ye jɔn ye ala min bɛɛ b'a bato la ani e min dogolen b'i tɛ ka i ka so nin kɔnɔ hali somɔgɔw tɔw t'a kalama n den sa ne o de ye ala ye wa i ye fɛn min dilan o se ka kɛ ala ye fo ka taa dunan wuli i ye min dilan o i ka jɔn de ye o b'i ka mara de kɔnɔ an ka bolifɛnw filɛ nin ye o b'an kɔnɔ an de y'u dilan o b'an kɔnɔ fo an mago ka se an bɛ taa don a kɔnɔ o bɛ taa an bila i ye fɛn fɛn dilan o b'i ka mara kɔnɔ n'i y'a ye n bɛ ala bato parce que ale de y'an fana dilan o de y'a to an b'a bato donc ala ko de ka gɛlɛn kuma bɛɛ lajɛlen ye n'o banna karamɔgɔw ka bɛn ni kelenya a filɛ kɛnɛ kan de an fɛn bɛ alimamu ye quartier in kɔnɔ yan an fan an bɛɛ filɛ kɛnɛ kan bi hali quartier ja alimamu caman bɛ kɛnɛ kan bi karamɔgɔw mana don da kelen fɛ ka bɔ kuma la ka kɛ kuma ye ka bɔ kuma la ka kɛ kɛwale ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ lafiya don o don an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka k'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn ka so yɔrɔ lɔn ni ye ala janfali de ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ lamɛn ka yɛlɛma a ye bɛn baw da ma aw tɛ ɲɔgɔn ka yɔrɔ lɔn o tɛ hɛrɛ ye bi na nin bɛ min yira bi silamɛw ni karamɔgɔw ka bɛn filɛ kɛnɛ kan an bɛɛ filɛ kɛnɛ kelen kan an k'an cɛsiri ni min ka denkuli wulila wala a ka soko wulila an bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan an ka don ɲɔgɔn na a ka kɛ kɛwale a ka bɔ kuma la ala ka lamɛn an bɛɛ lajɛlen ma n bɛ kuma dati ni kuma min parce que tafsiri bɛ ne bolo wɛrɛ n tɛna se ka mɛn kuma la mais n bɛ min fana fɔ alimamiya mun de ka gɛlɛn alimamiya la misiri bɛ jɔrɔ fɛn fɛn na misiri bɛɛ kan ka jɔrɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn na o de alimami min alimamiya condition ala kɛra ye condition minnu fɔ a dafara maa min na ou bien a fanba b'i la ou bien a b'i la a ka ca ka tɛmɛ tɔw kan aw y'o sɔrɔ dɛ aw misiri mɔgɔw kan ka fɔ alhamdulilayi an b'aw ka alimami lɔn lɔnni b'a la
sharia kitu sali kitu na tinya na bedla ci ko mi abalo ka fo be sel aw ka sel be tinya bulu ya ay alamu al mambaw dawma de ot mo ta fa alhamdulillah aw ka do fara ben kan aw ka do fara chesri kan ne be kuma sunu ta allahumma salli ala muhammadin wa sallam dhanban ila qafarta wala daynan ila qadayta ولا مريدا إلى شفيته ولا حما وغما إلى فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلى قضيتها يا عظيم يا غفور يا رب العالمين إن الله الملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله ميلا تنو كالا وليمندو كبركدا نينكنا ينكايانو anni sojalendo kadaka Allah subhanahu wa ta'ala batoyoro oye misri konnade dane Allah ye juma misri no ya anyebi o ya la barakada koy kadaka anga chikorobaw chamambe ani musokorobaw chamambe no ubita siri yoro dola yoro ka jawla kusebe o jeya mo de kun kumba fa misri konna ya kusebe tuma dola ni fatulu do gara ka be juma ma anga janaja silli be geleya o ya to chawrabaw yere hagli soro ka fa ko anga fara ngonga anga misri ke jumay donc ni ala sonama jumay aba misri abe nafa minya sigidai ala ko sirafe ani ben kilenya sabatidi sirafe adamadinya kono o tifo ko ba wajul galaw yo cha mamba fobi donc o sababu yala on ni sojara kusbe ka bi doyin kumbe ola ambe anga foli krengren anga do krengrane ko lasi nga misri joli mangale minka gele misri joye oye al dalani ni simangale mais misri er matrafali de gele donc ambe adeli misri sele ba fa ambe la jele ka misri matrafa bagay watu bela jelena tasa femi fora abarajila misri la batuli barajila ango baraji dafalon soro anga alkiyama dun kadaka odi laini adama den ka nyina mayala imana min soro dunya no ni ma fen soro lara o ko ki bolla ngolondo o sababu yala amba njija ka misri ka matrafa alakama wala sala bansara nayi alkiyama do inshallah anga kuma la ba mi oye ka ambali mofu ka foli la se mo no yanga wele jabi bidoina ambufu folo ambe anga dawda bugo misri ba an folala inde an fa bangal alaka hinala anyi sele damna le fe misri ba konnana kanto ino anga chikoroba no yale no nabla ala yusuf dumya oluka ambla kana ni sigida ina ya no kana ka almami an fana ni sigida la mo yo be min ka ambufu ko wale yumando ola ka dela Allah subhanahu wa ta'ala fe sigimino ani bato mino nambo ke misri nunkono akolo ke hera ya anyi ku blanya aliki amado anga chikoroba ba makato be alaka ya fauma ala ku darosuma do yi misri ndamna lu fatura bido yi makunyene ngamba nga fuli krengrene lasi anga balma ke do be antina ko o ya amadu samake ale ni misri mbara damne shu anikli nga fana fatura oni chikoroba be mo mun fatura ambe ala de la ka ya fakuyi ala ku darosuma yango kitumuno ala ko lu no ambe bitaje ala ko no aw mun fana na ande no we kuno fundi lawe aw joda ka bo kun no kusebe o tuma mbaw fana fo aw ka bara ala ku sabati ala ka bara o sindi ambe ala de la ka gardiga san mandama ala ka aljina ka ambe sarai salli ala nabi ngala sono e usazo ambe foli ka we ka barka da ka we ya fa chuga amna bi ambe dawra bugu ano to sambugula ni ala sona ambe anga imam alfsen dumia ala ka misrila mingira juma bi ambe ala tanuka ala barka da bara damne chugo yere ay chuga amna ambe mo ni soja nga me wele da ka albi ambalma muso anan dogo ka nan koraka munum beno an jija nga misri matrafa anga ke ambato ke yoroi no kera chefo an kambe obedo an nyogon chefana bo misri fana konna na ma min famia anga nyin galike anga se ko famia ka do fami beno anga se ka odon dina tagabulula u kausa anga fando fo fami ni ka ke haklin lay dron o tebe dina konna la donc ni ma min famia almami be walma don baga min beno gerola o ko nyefina o dina fana be nyayni romina o de misri konna ka chayna fa ngal mamira baraka fa chugamina kala rofla be se ka daile chauta ani musuta donc ame ala deli no be ke ala ko ke here
an bɛ ala deli misiri in dayɛlɛli ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ma misiri fana n'i nana bato kɛ a kɔnɔ a fɔra daraja 27 walima 25 k'i b'o de sɔrɔ o ta bannen fana dɛ o daraja 27 ye e b'o sɔrɔ misiri mɔgɔ minnu selila o fana mɔgɔ bɛ hakɛ de bɛ compter ka tila k'o fana daraja di aw bɛɛ kelen kelen ma donc o ye fɛn min ye o man ka kɛ fɛn ye k'a kɛ juma selila walima selikɛnɛ bɔra o y'an ka misiriko bannen an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnen an ka ɲɛsin misiri ma wa an ka commission fana dilan misiri kɔnɔ cɛkɔrɔbaw fana ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninw fana jɔda dɔ b'u la misiri kɔnɔna la denmisɛnninw fana ka hakili dɔ faamu ka dɔn k'a fɔ olu ye cɛkɔrɔbaw sɔrɔ misiri kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo bonya de ka ɲi an ka jamana in kɔnɔ bonya de ka ɲi diinɛ fana kɔnɔ donc n'u bɛ fɛn min kɛ u ka sara misiri cɛkɔrɔbaw la k'a sara musokɔrɔbaw la bonya bɛ o de kɔnɔ o de ka fisa k'a kɛ i b'a fɔ k'olu tɛ foyi dɔn an bɛ ala deli nin ko in a gɛlɛyalen ma an bolo bi kosɛbɛ usaz parce que an b'a fɔ ko an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw k'u tɛ fɛn dɔn ka sɔrɔ olu bɛ fɛn min dɔn an yɛrɛ ka dɔnniya ma se o ma an ɲɛna ko kalanninjɛ in de fɛn bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ hadamadenya la hakilitigi dɔw bɛ yen nɔ olu ka faamuya o bɛ min ɲɛ kalanbaga ye ala dɔrɔn de b'o dan dɔn dɛ donc denmisɛnninw n'u bɛ baara o baara kɛ a cɛ fara muso kan u ka sara musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw la kana bila kɔfɛ ko u ma kalan walima k'a bɛ tan nɔ la ala ye hakili dɔ d'u ma o ni kalanko tɛ ɲɔgɔn sira la donc o ye fɛn ye an b'o kangari da an denmisɛnninw ɲɛna an k'an jija n'an bɛ baara o baara kɛ an ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw bɔ a kalama ni min ni sariya don an bɛ baara kɛ n'o ye mais ni min y'an ka adamadenya ye an k'an ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ta minɛ ka baara kɛ n'o ye o ni sariya ko tɛ ɲɔgɔn sira la donc an bɛ dugawu kɛ misiri dayɛlɛ ala ka kɛ hɛrɛ ma sɔli ala muhamadu wajib ko fosi tɛ taa musolakaw kɔ o de kama an balakaw fana olu bɔra k'u ka nisɔndiyariw ani u ka ɲaɲagariw yira kɛnɛ kan an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw jarabi mun na misiri kɔnɔ yan samedi o samedi an bɛna an ka misiri ladilan samedi o samedi an bɛna an ka misiri ladilan wa misiri teli farila duuru si tɛ fan kɔ misiri in kɔnɔ yan sanji t'a la tilema t'a la kabi misiri b'a bɔgɔya la fo ka n'a kɛ nin ye bi anw kɛlen bɛ misiri in kɔnɔ yan wa kɛlɛ t'an cɛ foyi t'an cɛ nisɔndiya ani bonya ni karama nin fana kɛra ɲɛ bi anw m'an ka alimami ɲuman in fo furew k'u fo k'an ka furew fo minnu y'a k'olu fo ala ka sija ni kɛnɛya ala k'a d'an ma ala ka labanko ɲuman d'an ma ala ka garijɛgɛw sabati k'an ka denw malo k'an ta fan duurɔ ala ka jamani ɲɛmajɔ ka jamani bɔ nin bolo la n bɛ ala tanu k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn nin misiri jɔli a diyara an ye bi a diyara an ye sini a bɛnna an ma an bɛ ala waleɲuman dɔn ka ala barikada misiri in kun ye bɔgɔso kelen de ye bɛɛ kun bɛna seli a kɔnɔ kabi jamati yan fo ka jama na ka n'a to la alimami fɔlɔ min kun b'a la o fatura ka misiri to tan ala nana n'a ka na ye an ye alimami kura sɔrɔ alimami kura ye an dɛmɛ ka cɛsiri fo mɔgɔ ka sɔrɔ ka misiri in dilan an b'o foli kan alimami yɛrɛ ma k'o barikada k'a ye ala misiri jɔli ala ka kɛ si ala ka kɛ kɛnɛya ye misiri ala ka barika don a la ala n'ala kira ka barika don a la misiri ala ka jidi ala n'ala kira ka jidi ala ka an denw kɛ silamɛya k'u dumi silamɛya kan k'u fatu ni alimaniya ye ala k'an yɛrɛ jidi silamɛya kan ka alimaniya da an ma ala ka an mɛn ka misiri bato ala k'an mɛn ka misiri tɔbɔtɔ ala k'an mɛn ka misiri saniya misiri ala k'a kɛ misiri jɔlen ala kana kɛ daminɛ nin kɛ a daminɛ ye ala kana nin k'a laban ye fɛnɛ ala ka fɛn bɔ misiri na min tɛ nin ye an y'a ɲini ala kira fɛ ala k'o k'a ala y'a yɛrɛ bonya an nisɔndiyara bi ne yɛrɛ kasi min kɛ ɲɛna bi ala de b'a dɔn an nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ an ma ala sara an ma ɲɔ susu an ma ji ta ye a ma kɛ minnu ɲɛna olu ma fɛn k'a la a kɛra an minnu ɲɛna an k'a fo ka barika da an k'a minɛ n'an bolo fila ye k'a minɛ k'an cɛsiri ka misiri saniya ala y'o de fɔ an ka saniya an y'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ ala ka kɛnɛya da an bɛɛ ma an ka se ka misiri bato o de ye ne ka folikan ye n bɛ jama bɛɛ fo ka bɛɛ barika da bɛɛ k'i cɛsiri muso denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i cɛsiri n bɛ ala fo ka ala barika da ala min sera ka bi yira anw na wala an ɲagarila an nisɔndiyara a bɛnna an ma yarabi ala ka fɛn bɔ nin na min tɛ nin ye ka kalansow bɔ a la ka kalanyɔrɔ bɔ a la ka musow jiri ka denmisɛnninw yiriwa an y'a ɲini ala ni ala kira fɛ ala k'o k'a ka ala y'a yɛrɛ bonya kan jamana in bɛ sɛgɛn min na ala ka jamana in bɔ sɛgɛn in kɔnɔ jamana in bɛ fitinɛ min na ala ka fitinɛ in ban ala k'an n'an denninw kana an bɛɛ lajɛlen ala ka u bila jibirila ka balan na ko n y'a ɲini ala fɛ ka ɲini ala kira fɛ ala k'o k'a ka ala y'a yɛrɛ bonya kama bidon barika kama n bɛ ala barikada k'a ko ɲuman dɔn an ka kalanso an bɛ ala barikada k'a ko ɲuman dɔn an ka kalankuntigi wasa kɔnatɛ ayi an bɛ ladɔnniya na n'ala ka diɲɛ ye anw cɛw de tun ye mɔgɔdamu ye yan ala y'a kɛ ala y'u muji dɔgɔya ka na aliseni d'a kan mɔru daramɛ an jɛr'o ma ala y'u ka miji dɔgɔya ka na s'an yɛrɛw ma sisan an kɔni bɛ kalan kɛ hali sini ala ka barika don a la ala k'a n'a sɔn ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an jidi
ala ka limana dana ala ka limana boshan ala ka hinanu berajelena ala ka anu be sutura ala ka anu be jidi ala ka sabal dama ni kira horamai bidolo horamai sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah mbe bole da demsenu ye mba da msomsenu ye ukana misiri la misiri ni ne ere tade do ne misiri e alimami folo ne fa de sim la kada bam misiri alimami folo no ye madu darame ni ala ni here bayinke anwu amba ala fo ka barka da mogo ni be islamé misiri yere bi ikanu folo kasore masera kono misite ya anyana chuko amina ali sa demson kana musumsanun kana mogo korba kana misiri ka sania misiri ka dlanganya ala ka hina an kuntigi muhammadullah isin nema bai anaka sahaba ube ala ka hina an bokolo bela ala ka yafakuma ala kutara noya alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in bo ambe ka min fo o de ala yemin fo kira sallallahu alaihi wasallam ye fe min fo ala ko inma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فأسى أولئك أن يكونوا من المهتدين كو مامون بمصر نيانمايا نيانمايا بغا مصر نيانمايا فيلادي تكو يا فيلادي دو كو أولو يموي مامون دالين بألا أني دون لابا بو سيزانا فورا ألا أني دون لابا إبالو لمن ياي دو وورو دي mais ay yoro min ta doro liman yayna odi ka liman yani alaye ani dol laba donc otumana nima liman yara ni alaye ka liman yani dol labaye abi komi liman yara ani tobe wala ani mamunu ye sali joka jakadi uma sira foy sinye fo ala ko uludi e mawye mamunu kananendo bo otumana ni ayemi fileni ka misiri nyana maya a folo ye ka jo ina fo ni misri jo lembe choko minna ka jo kabini duguma fo sanfe ka jo ka ke chenyi ba ka ke nyuma ye e ka a chenya kosobe o ye joli e wa joli filana o anyana ya filana o di ka na sali akono fo fen na nyini ne no o ka ke misri kono ko na o ke misri kono wala sa misri ka nyana maya e o tumana ambu ladi kan yere ladi ni ala nye siranya o do mana ani ka misiri jokun ye mie ka jama faranyo honka ka mawke kele ka ala bato ka ala nyini ka arjanna nyina akono ka nyogon bela sira kala ani wajuli ana nyogona ko ke misiri kono ka o ke ala jati yere fana koso akana ke yere akana ke to nyini akana ke femwere akake ala yere jati koso parce que so filade bambolo je kono ya ambe si yoro minna ani ambe ala nyini yoro minna o anka siso ube ankerefe misri kerefe ambe ta siye ambe ta lafi ka sinno o to mena nambe arjanna fana so nyini ambe naya ka arjanna fana so nyini ya o to mena o de do amba fo sila mawye anka be anka ke kele anka hakili to nyogonna fewo fen nambe siga minke pour que anka tanye o ye bende o to mena kuma la ba min bene bolo a folo odi ka folike silama o fewo fem nanaya a cefara musoka ku fo ku wali nyumando al husaini dumbi amin kere sababu ye nan nanaya o to mena ka fo anaka misri mogo anaka misri nyemo be ku fo ka tela imama noy almami ka tomba mimbe malikono mimbe commune senkela ko nyemo fo ka yusuf dumbiya fo ka awfana teletigi u ka fana fo ka du'a u kawye ka du'a u nyina u fe parce que aw be ka fe o fen ke ninna o be ke sababu ye o be mo were bila sira nafa bade bala aw ye fanga minni an mo ka hanka hakili to ala parce que kuma mawchira kira ni kuma doronde ala ye fe mindi mawma ala ma bolodi ama sendi ama kungolodi ayaka kuma kande bila kana bo otomana munum be kuma kan la chari du'a ga hanka kawye awni che awni baraji ko be hono anka sirif ke fo kosobe ba fo kosobe a che siri
o tumana ala yaye silamaw ye mu'minu be yaye ina fo ala ya fo jomi wa quli amalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu abe ce siri minna dina la ani adama dia insha Allah amba fo amba barakada tele fana ala ga nyeta dama ala ga nyeta dama ala ga ke nyeta e insha Allah ari anga misiri yor chama abe ta yor chama nimmi fileni hari anga mo ba to nyoro ba fo ayi siri fulade ayi yam fede yayi akito bala sallallahu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin an balma Shirif la TV lage baga wajulu kenete teme aw minunka ni kunya aw nye Bamako Mali faba sigida mi nabi wele Dawda Bugu Donso Bugu oluka misiri kura kurumbo karli hukumu konnana ni le kunye aw ga bi soro lewni anga foli be aw kelengelina bela jelenyi amba fo aw kambe sigida were wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe